الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم الحمد لله ni Seko Amadu Sidibe n'u b'a fɔ ko Baninko Amadu diɲɛ ye sababu ye maaninfinya yɛrɛ gulon bɛ sababu kan bari Ala ko adiuni a ye ne ala wele asitajab lakum n b'aw jaabi a tilara k'a fɔ man kana yuridu lizata falilahi lizatu jami'an n'i bɛ fɛn o fɛn ɲini a y'a ɲini ne ala fɛ a bɛɛ tigi ye ne ye suratul fatiri samawati wal ardu o b'o kɔnɔ a tilara k'a fɔ tawle lillahi rabbil izzati jami'an la ilaha illa huwa ilahil mashiru a ko hɛrɛ cɛrilen caman tigi ye ne ala ye o ka nɔgɔn ne ala bolo bonya tigi ye n ye masaya tigi ye ne ye n'i b'o fɛn o fɛn ɲini o ɲini ala fɛ a tilara k'a fɔ kuranɛ kɔnɔ a ko man yatakilaha yaj'al lahu makrajan wa yarzuqhu min hasun kuma teliya yɛrɛ bolo mɔ sa a ko ni maa min siranna ne ala ɲɛ ne ala na bɔda d'i ma min tɛ di maa tɔw ma wa n'i sɔn gɛrɛsɛgɛ la maa tɔw tɛ gɛrɛsɛgɛ min sɔrɔ o ye tiɲɛ ye dɛrɛ nin ye walandaw ye k'a d'aw ma maalifiya tɛnɛw ala ko sa an bɛna baara in daminɛ ni fɛn minnu ye n ko Seko Amadu Sidibe don n ka telefɔni nimoro bila a kan an k'an baro ɲɔgɔn fɛ diɲɛ ye baro ye hadamadenw dɛsɛra dɔnni la dɔnni banna a dɔgɔyara maaw bolo k'a tɔ kɛ fɛn feeretaw de ye o tuma n bɛ nin di aw ma ala subahana wa taala jati kama 66 57 41 12 ɔ o tuma na sa ala ko maa a ko maa i tanga ka bɔ ji min bɛ woyo wali ji min tɛ woyo kana bawuli k'a la a bɛ funtinɛ se maa ma ni bana y'i sɔrɔ a la a fura sɔrɔ man di a ko maa ka taa banakɔtaa kɛ dingɛw kɔnɔ dingɛ min bɛ kungo kɔnɔ i kunfɛ ani kabinɛ tɛ kelen ye dɛ a ko i tanga ka bɔ a ma a bɛ futinɛ se mɔgɔ ma kolokunkɔrɔ i kɛlen kɔ ka banakɔtaa kɛ k'a ta k'a kɛ kɔcɛ kalama ye a bɛ futinɛ se maa ma bari ala y'o de fɔ a ko kolokunkɔrɔ aw kana banakɔtaa k'a kan a y'o fɔ a ka gafe kɔnɔ aw balima jinɛw bi balo n'a ye aw kana banakɔtaa kɛ wow kɔnɔ aw balima jinɛw siyɔrɔ don hadamaden ka kan k'i tanga ka bɔ nin bɛɛ lajɛlen ma ala k'o la sa walawalajɛni n'o ye kɛnɛjɛninw ye i tanga ka bɔ a ma kana taa i sigi ka banakɔtaa k'a rɔ ni kojugu y'i sɔrɔ a rɔ a fura sɔrɔ man di siradala bokɛ a bɛ sibaa se maa ma maa min bɛ taa sigi sirada la jaati a bɛ sibaa se hadamaden ma bari siradala bokɛla ye naloma ye maa min b'i co koliji rɔ k'i kunkolo bɔ ɲɛgɛn la ka maaw tɛmɛntɔ ka foli laminɛ o ye nalomaw dɔ ye bari abdulkadiri jilani kuma min na n'a welela ayiwa a fa fatura o kun ye sufi musa k'a sɔrɔ ba kɔnɔma don kalo 8 fa in fatulen a yanni fa in ka fatu a ko ni den in bangera i b'a don morikalan rɔ o kɛlen o la sa fa in fatura den bangera a tora a bɛna ɲɛnatigɛ dɔɔnin a bɛ to taama taama la don dɔ ba in y'a bila baw de nɔfɛ a bɛ baw gɛn kungo kɔnɔ a bɛ to taama la a ye gabakuru keru gabakuru taara ci bakɔrɔnin dɔ ten na bakɔrɔnin y'i jɔ k'i ɲɛsin a ma a ko kana to i ka gabakuru ka se mɔgɔ kɔ dɛ i n'a m'i yɛrɛ kɛ bagɛnna ye k'a sɔrɔ i ti bagɛnna ye ala y'i da k'i ka kɛ min ye k'i ka kɛ kalankɛla ye i ba m'o ma fɔ bagɛ kabini i ma wolo anw bɛna an yɛrɛ gbɛya ka taa so gabakuru kana se mɔgɔ kɔ dɛ o kɛra tuma min na cɛnin nana so A nana so ka na ɲininkali kɛ. A cɛnin min bɛ ka fɔ n'o ye Abdulkadiri Jilani ye, maa gansan kun tɛ, maaba kun don, belebele don, wa Ala ka maabaw dɔ don, kutubu zaman. A ye kadiriyaw ɲininka, a ye tarabiyaw ɲininka, u b'a dɔn kosɛbɛ. O tuma na sa, nka baro kun t'a surunya ma. A ko ma, ne fa ma fɛn f'e ye? A ko a ye fɛn fɔ n ɲɛna denw, i hinɛ de donna n nɔ. A ko n k'i bila morikala la, ne y'a dɔn e dun ka dɔgɔ. A ko ma, ne bɛ taa kalan na. O y'a sɔrɔ si bɛ san 13. Ba ye basi dilan ka basi jala k'a kun k'a labɛn k'a don sira rɔ. A bɔra yɔrɔ min na, ani dɔw ye ɲɔgɔn ye k'aw bɛ taa min? K'anw bɛ taa Iraki, n'o ye Bagidaki ye. Aw bɛ taa Iraki? Hɔ, ko ne yɛrɛ bɛ taa yen. O tuma na sa, u ye sira minɛ kelen ye ka taa. O y'a sɔrɔ bandiw bɛ sira la. Bandiw bɛ sira tigɛ maaw ye ka maaw ka wari bɛɛ minɛ u la. N'aw sera, i b'i ka wari tila fila ye, ka tilan kelen dogo, i bɛ tilan kelen yira u la. Olu bɛ kungo gele kɔnɔ. A ba ko a ma, a ko Abdulkader Jilali, kana nkalon tigɛ i ka bɔ ni saya kɔnɔ. Tiɲɛ fɔ, ko mana gɛlɛya cogo cogo, tiɲɛ fɔ maaw ye. A y'o kumaw minɛ a bolo la. Maa kan ka k'i mansa lamɛn, maa kan ka k'i wolobaa fila lamɛn. N'u ye fɛn o fɛn f'i ye, nkalon t'o rɔ. U bɛ se ka fili dɛ, mɛ nkalon t'a la fiyewu. Mansa kuma ye awa suruku bɔ ye, n'a kɔrɔla a bɛ jɛya. A y'a janto a mansaw kumakanw na. Den ye nin ba in kumakan mɛn, ani maa ninnu taara. U kamalenkɔrɔ damadɔ, den ye fitinin y'u cɛma. U taara bandi ninnu sɔrɔ kungo kɔnɔ. Bandi ninnu y'u kunbɛn ni maramafɛnw ye. Aw bɔra min? Aw bɔra min? Aa, o tuma na sa, bɛɛ y'i ka nafolo tila ka dɔ dogo. Cɛnin ma sɔn ka foyi bɔ a ta la, bari a ba ye kuma min fɔ, o b'a kɔnɔ. U ye bɛɛ f'u ye. U y'a sɔrɔ bɛɛ ye wari dɔ yira ko nin ye ne ta ye. U ko b'a fɔ a y'a ta bɛɛ bɔ k'a da. U y'a ye wari in ka ca. A ko e ye dɔ bila i yɛrɛ ɲɛ? A ko ayi. A ko i ye nin kɛ mun kama? A ko ne ba de ko n ɲɛna n kana nkalon tigɛ maa ye ka ɲɛ don Ala la, wa ne tɛ nɔgɔ aw la, n tɛ nkalon tigɛ. U ye cɛnin in bɛn o yɔrɔ bɛɛ. A ko nin y'an kabakoya, an ka taa u la ɲɛmaa fɛ yen. U sera u ka ɲɛmaaba fɛ, nson ka ɲɛmaa. O kɔrɔ mɛ fɔ k'o si jɛ san 80, a tɛ baara wɛrɛ dɔn ni sonyali ni maafa tɛ. A ye cɛnin ɲininka, a ko e y'i ka nafolo bɛɛ jira, a k'i y'o kɛ mun kama? A ko ne ye n ba kumakan labato. Ne ba ko ko n kana nkalon tigɛ n ka jɛrɔbɔ kɔnɔ, ko nkalontigɛ man di Ala ye, k'a jurumu ka bon. Ni ne ye nkalon tigɛ aw ye sa, ne tɛna se o jurumu kɔrɔ. O kɛra yɔrɔ min na, cɛkɔrɔba ko ko ɛ, nin ɲɔgɔn denmisɛnnin san 13, anw san 80 ye yan ye, ne bɛ ninnu de kɔmane yan, an tɛ foyi dɔn ni sonyali ni binkanni tɛ ani maafa. Ni nin sera ka Ala dɔn ko nin man ɲi, anw ka kan ka Ala dɔn ka tɛmɛ o kan. Anw bɔra sonyali rɔ bi, wa an tugura e kɔ. E bɛ taa yɔrɔ min, cɛnin, anw na taa e nɔfɛ. Nson maa 70 ye baara bila o yɔrɔ bɛɛ, sonyali bila ka tugu a nɔfɛ. N'i y'a mɛn sa ko Abdulkadiri Jilani k'a donna kalan nɔ don min k'a ye maa 70 tuubi, a sɔrɔla nin ne fɛ. A n'o cɛbakɔrɔ 70 n'o cɛkɔrɔba sijɛw taara ka taa karamɔgɔkɛ fɛ k'u nana kalan na. U taara kalan na yɔrɔ min na, karamɔgɔkɛ y'a lasigi. O kɛlen k'a lasigi sa, karamɔgɔkɛ y'a lajɛ ko un, ko nin bɔ bɛ awa denmisɛn bandi fɛ. Karamɔgɔkɛ ye sɛ minɛ ka geribuden maa dama dama ɲini ka sɛ don u ma, ko bɛɛ ka t'i ka sɛ kantigɛ, i ka na n'i ka sɛ ye, i ka taa faa yɔrɔ la. Ayiwa, i bɛ taa sɛ in de faa yɔrɔ la, maa ɲɛ t'i la yɔrɔ min. I y'a faamu? I bɛ taa sɛ faa yɔrɔ la, foyi foyi t'i ye yɔrɔ min na. O tuma na sisan, i b'a faa ko ali Ala yɛrɛ ɲɛ t'i la yɔrɔ min. O kɛra yɔrɔ min na, garibudenw taara ni sɛ ye. A yɛrɛ y'a ta minɛ, bɛɛ taara i ta faa. Dɔw jigira kɔlɔn kɔnɔ k'u ta kantigɛ, dɔw taara u bugu jiriba dɔ kɔfɛ k'u ta kantigɛ, dɔw donna. Bɛɛ nana n'i ka sɛ ye. Karamɔgɔkɛ, anw ka sɛ filɛ, ne ye n ta faa. Ne ye mɔgɔ, ne ye n ta faa kɔlɔn kɔnɔ. Karamɔgɔkɛ, ne ye n ta faa yiriwo dɔ rɔ. Dɔw ko ne ye n ta faa kuluba in kɔrɔ ye. A nana n'a ka sɛ ɲɛnama ye ka n'o di. Karamɔgɔkɛ ko e m'i ka sɛ faa wa? A ko karamɔgɔkɛ, ne ɲɛ tɛ yɔrɔ la maa bɛ dogo Ala ma yɔrɔ min na, o kama ne ma n ta faa yɔrɔ sɔrɔ, ne nan'o d'i ma. Karamɔgɔkɛ ko, a ko den, ne tɛ se ka nin kalan. O y'a bilasira. A taara ɲɛfɛ, a taara se karamɔgɔ wɛrɛ ma. O karamɔgɔkɛ bɛ yen. O tuma na sa, o karamɔgɔkɛ belenin muso dɔ b'o fɛ. O wulila sɔgɔmada fɛ ka na ka n'a f'a ma ko bɛnkɛ, ne sugo mɛ surɔ koyi. K'e sugo mɛ mun na? A ko ne sugora surɔ k'i ka ɲɔkuturu toli. Ɲɔkuturu, n'i ye saraka d'a kan i ŋini ye k'a tobi, i bɛ naloma cɛ saba ɲini, i ka n'a di olu ma. O naloma cɛ saba in, i k'o ɲini ka n'a di u ma, i k'a kɛ cɛ naani ye wɛrɛ kɛ a cɛ naani, i ka n'a di u ma, o k'a dun ka dugawu k'i ye. A ko o bɛ sɔn ka ɲɛ i ma dɛ. O tuma na, o kɛra tuma min na, a ko muso ma, a ko sɔkuturu kɛ daga rɔ. O ye ɲɔkuturu in kɛ daga la. A mɔlen sa, a ye gɛrɛbuden wele. A ko taa naloma cɛ naani ɲini ka na n'a ye, gɛrɛbuden nalomaw. A bɔra, a ye sira minɛ. A bɛna bɔ dugu sokorokun na, a taara sɔrɔ dɔ bɔ mɛ ko ale bɛ taa banakɔtaa kɛ. O taa b'a sigi sirada la ka bɔ k'a bɛ taa banakɔtaa kɛ kungo kɔnɔ ka ban ka taa sigi sirada la. Ni maaw bɛ tɛmɛ, maaw ɲɛ b'a sigilen la. A ko cɛw, n'i tilara, karamɔgɔ ko i ka taa. O ye naloma kelen ye. A ye dɔ wɛrɛ ye, o kɛlen bɛ k'i ja i kɔ kan k'a bɛ k'a sugunɛ kɛ k'o fili yɔrɔ jan. N'a ye sugunɛ kɛ fili yɔrɔ jan, yann'a ka tila, sɛgɛnɛ cɔ bɛna bɔ a dalen kan. A ko o ma, a ko cɔ, n'i tilara, karamɔgɔkɛ ko k'i ka taa. A ye naloma filanan sɔrɔ. Naloma sabanan, a taara sɔrɔ dɔ bɛ ɲɛgɛn na, o bɛ ka k'i ko. N'a ye bolo ɲɛ fila k'a ka ji la, a b'i kun bɔ. Mɔgɔw b'a fɔ hɛrɛ sira wa, nba aw ta ye mun ye bi, aw bɛ taa foro la wa? A bɛ ji k'a kan pacaw pacaw. A ko cɔ, n'i tilara, karamɔgɔ ko i ka taa. Naloma sabanan sɔrɔla. A y'i tile ka na, a ko karamɔgɔkɛ, n ye naloma cɛ saba wele, u filɛ nin ye. A ko ne m'a f'i ye ko cɛ saba dɛ, ne ko i ma ko naani. Ɛ, a ko karamɔgɔ, e yɛrɛ tɛ naaninan ye wa? Ɛ, a ko cogo di? Ɛ, e ye naaninan ye kɛ. Ɛ, a ko musow, olu ko suko ŋanama. Ɔ kɛra tuma min, o Abdulkader Jilani min filɛ ka fɔ nin ye, ale de tun ye maaba ye. O tuma na, sugo nana nin cogoyaw la. Nabila Yusufu, sugo nana ale fana ma. I bɛ nabi ɲuman fɛn o fɛn dɔn, sugo nana a bɛɛ mɔ kelen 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 u ka kow la. Ala kira Muhamadu sallallahu alaihi wa salam, ale bangeli la, nabi ɲuman kelen kelen bɛɛ nana sugo da. An b'a a minɛ i t'a la. Nabi ɲumanw nana sugo da la kelen kelen. Min kan ka kɛ, u nan'o fɔ a ye. Ɔ, ni maa min ye tulon kɛ sugo la sa, i ye tulon k'i ka diɲɛnabɔ la. A y'a janto nin na, n badenw. O tuma, an bɛ tɛmɛ ni kumaw ye. Baro yɛrɛ kun d'a ma sa. Ala k'o la sa, ma ni seliba su n'o don sera k'a fɔ sini ye seliba ye, su in na, Ala ko i tanga ka bɔ furumuso ma. Ni den sɔrɔla a kɔnɔ, a den bɛ ti kɛ maa ɲɛnama ye. Jama, o ye jamasu don ye. N'o den ma kɛ senkɛnin wɔɔrɔ, a bɛ kɛ bolokɛnin wɔɔrɔ ye. Ala k'o la k'i ɲɛ damu ta muso ɲɛfɛla ma ka sɔrɔ ka na mɔ cɛnimusoya la. A den bi kɔrɔ tuma min na, ɲɛko bɛ den minɛ ka i b'a denmisɛnnin dɔw ye ten, a ɲɛ bɛ sin fiyɛ ten. O tuma na, a ka teli ka den sɔrɔ. Yeelen, fitinɛ yeelen ni kuran yeelen, maa min bɛna furumuso ma, o la yeelen ba la ka furumuso lahalaya bɛɛ la sa ka sɔrɔ ka na mɔ cɛnimusoya la. Ni den sɔrɔla a kɔnɔ, den bi kɔrɔ tuma min na, a bi fiyɛ walima baki b'a tigɛ wali kunna, o ka teli k'a sɔrɔ. Ala k'o la k'i da, i ni muso dalen bɛ yɔrɔ dɔ la, mɛ an ɲɛ bɛ sankolo la, f'a ɲɛ bɛ dolow la. Ala ko kana se furumuso ma. Ni den sɔrɔla o waati, o den bana sidɔnbali dɔ bɛ cun a kan, maa si t'a bana fura dɔn diɲɛ kɔnɔ. Ala ko i tanga ka bɔ o ma. Ala ko maaninfinw mankan ka ca tuma min, kana n'i furumuso ma. Ni den sɔrɔla a kɔnɔ, n'a ma kɛ awa tulogeren ye, a bɛ kɛ bobo ye. Maaw mankan ka ca wo wa wo dugu kɔnɔ, e yɛrɛ tulo b'o la, senkanw bɛ ka tɛmɛ i ka so kɔfɛ. O tuma, i bɛ se furumuso ma. N'i sera a ma o waati, ni den ma kɛ tulogeren ye, a bɛ kɛ bobo o waati. N badenw, nin man ɲi, nin man ɲi, a tɛ fɔ gansan. A ye da kow la. Fɔlɔmɔgɔw y'u ka baaraw kɛ ni ninnu ye k'a ban tayi gɛsimuw sɔrɔ, u ma bɔ u danbe la wa. Sako juguw ni tiɲɛni jugu ninnu kun tɛ olu sen nɔ. Anw ye ninnu bila, nin dɔnniw tununna dɔnnibaw la k'a tɔ bɛɛ lajɛlen kɛ kumaw ni fɛn wɛrɛw de ye. Banikɔ Amadu don Mali la, Bamakɔ, Kati péage kɛrɛfɛ. Min nin d'aw ma fi sabilillah, a k'a jɛrɔbɔ mago ɲana ye, a ka dugawu kɛ Seko Amadu ye. Ni maa min ta kɛcogo y'a kɔnɔ gan, n ye nimoro bila a kɔnɔ ka ban. N'i ye n wele, n fari tɛna faga fiyewu k'a ɲɛ f'i ye o, ni Ala ka jɛ ye. Ni maa min ye hɛrɛ sɔrɔ a rɔ, a i ka dugawu kɛ n ye. Diɲɛ ye sababu ye. Ala k'o la nin kɛra tuma min na, an bɛna maaninfinya tɛnɛw de tugu. Ala ye fɛn minnu fɔ n'a man ɲi, n'a man ɲi, an bɛna o de tugu a la. Bani hadamaden, a k'a janto olu la. Fɛn dɔw bɛ yen, a bɛ hadamaden si ban pewu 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 pewu. Minnu bɛ maa si ban, n'a bɛ maa dɔgɔya, an bɛna hakili lajigin o bɛɛ la sisan. Ala ko maa ni fitiri donna, o k'a sɔrɔ i b'i ka so kɔnɔ, n'a ma kɛ garibuya gɛlɛn ye. Fitiri bɛ don maa min n'a ka so cɛ, a tigi a bolofɛn tɛ basigi a bolo, gɛrɛsɛgɛ bɛ fɔ a kɔ. Fayiri bɛ seli ka maa min nalen to sunan na, gɛrɛsɛgɛ bɛ ɲɛ a tigi ɲinamɔ. Bari Alakira sallallahu alaihi wa salam, don dɔ Fatumata nana ma, a ko tuma na ni fa ni i mako bɛ gɛrɛsɛgɛ la, i kan k'a ɲini tuma jumɛn? Alakira ko sallallahu alaihi wa salam, a ko walahu alam, a ko Ala de b'a dɔn. A ko nka n'i mago bɛ gɛrɛsɛgɛ la, a bɛ tila fayiri waati dɔ kɛ. N'i ye fayiri seli, i ka araka, a bɛ fɔ ma araka tɛni, n'i y'o seli, i bɛ wurudili dɔ kɛ. O wurudili, i b'a fɔ arahimati rabbika ya azizu ya wahabu mulku samawati wal ardu wa ma bainahuma falyartaku fil asbabi. Ɔ, kuma in yɛrɛ filɛ: arahimati, Ala ka hinɛ, rabbika, ka bɔ Ala yɔrɔ, ya aziz, ya aziz, ale de ye setigi ye, ya wahabu, a bɛ maaw sɔn, ale bɛ sɔnni kɛ, muluku samawati wal ardu, ale ye sankolow mara tigi ani dugukolow mara tigi ye, wa ma bainahuma, ani fɛn min b'o ni ɲɔgɔn cɛ, falyartaku fil asbabi, fɛn bɛɛ sigi bɛ Ala ka sababu kan k'o se ale ma. Ɔ, n'i ye nin wurudi siɲɛ 35 fayiri, sani ka fayiri seli, araka tɛni, sani ka salatili subihi, sani ka se, awa, o fila ni ɲɔgɔn cɛ, n'i y'a kɛ, i tɛ fantanya kɛ diɲɛ kɔnɔ. O tuma na, a ye nin de fɔ a denmuso ye. O tuma na sa, a ko tuma min na ni dununkɔrɔw bɛ kasi, a ko i janto o waati k'a sɔrɔ i sigi min ɲɛna, i bɛ ka Ala wele. A ko gɛrɛsɛgɛ sɔrɔ ka di o waati. A ko sitana na waati ni faliw bɛ kasi tuma min, a ye subahanalayi fɔ cɛya. O tuma na sa, n badenw, a y'a janto nin na. A ko maa i si b'o kɔnɔ, ɲamaɲama kana cɛya a kɔnɔ, nalo kana cɛya i ka bo kɔnɔ, ka minɛnw kolonw fili fili, ka yɔrɔ nɔgɔ f'i sentɛgɛ fila bɛ tiɲɛ ɲagaɲaga fɛ, f'i bɛ to k'i sen fari ka sɔrɔ k'i da dilan rɔ. O bɛ gɛrɛsɛgɛ segin kɔ, o bɛ hadamaden gɛrɛsɛgɛ segin. Maa min b'i sigi gabugu kɔnɔ dumuni ka dumuni sigi gabugu kɔnɔ k'i b'a dun, a bɛ futinɛ de se furumuso ma. Waati bɛɛ bɛnbaliya bɛɛ don i ni furucɛ cɛ, walima i furucɛ ba, i n'o ti bɛn kelen ma fiyewu. N'o y'i sɔrɔ, f'i ko yiri ka cɛya sa dɛ. O kɔma sa, mɔgɔ min bɛ dumuni kɛ minɛn kɔnɔ, k'o minɛn ta k'o sigi a kinbiri fila ni ɲɔgɔn cɛ sanfɛ k'o dumuni dun k'a sɔrɔ dugukolomala b'a kɔrɔ, tabalikana bɛ yen, a ma se k'a sigi o si kan f'a kinbiri fila ni ɲɔgɔn cɛ. Ɔ, o muso sugu, o den bɛɛ lajɛlen bɛ taa k'o to yen. N'a ye denw bange, denw mana caya cogo cogo, denw bɛ bɔ du kɔnɔ k'a kelen fililen to yen. Ala m'an daga ka bɔ a ma. Ala ko muso min n'a b'a sɛgɛn ni kuma genge dugukolo rɔ, o bɛ furucɛ su don. Muso cɛ min b'a sɛgɛn ni kuma genge dugukolo rɔ, o bɛ furumuso su fana don. Ala subahana wa taala k'o la sa, maa min n'a da ni fila, a da kɛrɛda fila bɛ ngɛrɛngɛrɛ da waati bɛɛ, waati bɛɛ da kɛrɛda fila jɛlen don pɔyɛ, a k'o tigi kuma ti fi o kɔnɔ. Maa min ɲi sanfɛla bɛɛ kɛ i b'a fɔ ko dɔ tɛrɛmɛ ka bɔ a ɲi la, k'a ɲi de sanfɛla yɛlɛ, ɲi kuru bɛɛ tɛrɛmɛ fo ka sa taju ma, i b'a ye n'a m'a dayɛlɛ pewu, i t'a a sanfɛ ɲi. A ko n'i ye maa min ye ten, o tigi ti ko laban. N'a ye ko daminɛ, a bɛ tiɲɛ a bolo. N'a y'i bolo don ko o kɔrɔ, a ti ɲɛ a bolo. Jiri fila bɛ yen f'a ka nɔrɔ o la. A ko maa min ni ɲɛdimi t'a la, ɲɛko t'a la, waati bɛɛ go tigɛ b'a ɲɛ kɔrɔ, o tigilamɔgɔ, o bɛ maaw bila ɲɔgɔn na. N'a ni maa fɛrɛla dɔrɔn, fɛn o fɛn fɔra, a b'a bɛɛ f'a ye. Maaw bɛ futinɛ sɔrɔ k'a sababu k'o ye. Ala m'an tanga ka bɔ a ma. N badenw, muso min n'a b'i kankana bɔ ka taama, a b'i kankana bɔ, ayiwa, f'a bɛ ŋuna. Dɔw sigilen bɛ kɛ tan, a b'i kan na bɔ, a bɛ ŋuna. O tuma na, a bɛ fɔ o de ma ko sayidigɛ filɛ. N'a ma cɛ sɔrɔ k'a su don, a b'a yɛrɛ su don. N'a ma cɛ sɔrɔ k'a su don, a b'a yɛrɛ su don. Maa min n'i dawolo yɛrɛ yɛrɛ la, waati min k'i dawolo yɛrɛ yɛrɛ a yɛrɛ ma ten girigirigirigiri, i b'i kɔlɔsi, n'o tɛ i bɛna kuma dɔ sɔrɔ, kuma min tɛ i dun wa kuma ye. Ni maa nɛ b'i ŋɛɲɛ f'i b'i ɲi k'a siyan, i dahirimɛ bɛ na bonya. N'i y'o saraka bɔ, i bɛ hɛrɛ sɔrɔ. I dahirimɛ bi bonya kosɛbɛ. Ɔ tuma na, maa min ni i kɛra ten sa, maa dɔw nunkɔlɔnkɔlɔ o bi wɔsi, o ti fɛn wɛrɛ ye koyi. Maa nunkɔlɔnkɔlɔ bi wɔsi, u b'o da ko wɛrɛw tɛna, o ti ko wɛrɛ ye dɛ. N'i ye maa min nunkɔlɔnkɔlɔ bi wɔsi cɔ ye, o tigi ka teli ka kɛ miɲɛtɔ ye kosɛbɛ. Sogo ka di o da dɛ, sogo ka di bɛɛ da, mɛ maa dɔ ta ka jugu dɔ ye. Maa min nunkɔlɔnkɔlɔ bi wɔsi, a nun bi wɔsi ten kama kama kama, a n'o ye sogo ye, n'a m'a nɛgɛ nɛgɛ, a ka gɛlɛ a bolo. O tuma na sa, ni maa tɛgɛ kɔnɔna y'i ŋɛɲɛ, n'a kɛra kinibolo ye, i ka teli ka wari sɔrɔ waati. Ni i sɔnifaraw n'a kɔkannaw jɛra ka jɛ ni tɔmi tɔmi, i tɔni i sɔnifara kɔkanna rɔ pɔyɛ, o tigi ka teli ka wari sɔrɔ waati. Ni sɔnifara finna, o ye sɛgɛ donlen i kan. N'i ye saraka da warijɛ kan k'a don i bolo la, ni warijɛ in finna mɔni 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 a yɛrɛ ma ten, farigan dɔ tun n'i sɔrɔ, Ala y'i tanga ka bɔ o ma. Maa min n'i kɛra muso ye, sigilankuru, n'i ye dumunifɛn ka i ka sigilankuru ta ka dumunifɛn bila ka asɛti kɔnɔ k'a di mɔɔw ma, mɔɔw k'u sigi k'a dun, walicɛw bɛ dumuni dun i ka kuru darɔ, i ti sa fiyewu, hali n'i y'a sɔrɔ i ye walijumuso ye, i na jɛnɛya kɛ. A y'a tanga ka bɔ o ma. Sigilankuru, n'i b'a bila mara kɔnɔ, i bɛ taa sigi, n'i y'a ko cogo o cogo, i b'a sigi wali i b'a jɔ k'a da kɛrɛ kan waati bɛɛ. Furumuso bɛ kɛ du kɔnɔ, a man kɛnɛ waati bɛɛ, a man kɛnɛ. Muso min n'i kɛra musomannin ye, i b'i kɔlɔsi. Cɛ dɔw bɛ yen, tere b'o la, ni i cɛ ɲininko fɔlɔ kɛra o ye, fɔ k'i sa, i ti den wolo bilen. O tere y'o la, o bɛ cɛ dɔw la. Musomannin dɔw fana bɛ, cɛ o cɛ n'i fana fɔlɔ selen o ma, fɔ k'i sa, i bɛ bɔ cɛya rɔ o rɔ, e ti kɛ cɛ diɲɛ kɔnɔ bilen. O tuma na, jɛnɛya nafa ma se maa ma. Ala y'i kali, a ko muso o muso ye jɛnɛya kɛ, ale ti maa ɲuman bɔ o gɔnna o tozo kɔnɔ, ale ti maa ɲuman bɔ o kɔnɔ. Cɛ min bɛ jɛnɛya kɛ, a ka dugaw t'i minɛ. Muso min bɛ jɛnɛya kɛ, a ka dugaw fana t'i minɛ. Nin ye maalefinya tɛnɛw ye, a bɛ nin cogo la. Maa min b'i sɔninfara tigɛ su fɛ, a bɛ sibaa se maa ma. Maa min b'i sɔninfara tigɛ, a kɛra ni tigɛlifɛn ye, a kɛra k'a tigɛ i ɲin la, a bɛ sibaa se mɔgɔ ma. Mɔgɔ min b'i bolo kɔ bɔ karaw karaw karaw, a tigi tɛ nafolo mara, a tigi bɛ bolonkolonya waati bɛɛ lajɛlen na. Maa min bɛ dumuni dun k'i bolokanw ɲɔsi n'a ye fo k'a senkala jɔsi, k'a tɛgɛ kɔnɔnaw jɔsi, k'a ɲɛdaw ye, o tigi o kɔni o de bɛ kɛ maa ye, ale dahirimɛ bɛɛ bɛ dan dugumala cɛ. A dahirimɛ tigɛ nafolo dɔ da, a bɛ kɛ dumuni tobilenw na. I mana dumuni mɔ cogo o cogo, a bɛ taa bɛn n'o de ye. N'a y'o dun, a banna, ale tɛ wari wɛrɛ sɔrɔ k'a mara n'o tɛ. Ala m'an daga ka bɔ a ma. O tuma, maa min b'i tulo bɔ sɛjolo la wali kalama dɔ la, a ti ban o la k'o fili, a bɛ tila ka n'o kalama yɔrɔ dɔ kari ye k'a ɲi bɔ n'o ye. I tulo bɛ don i dahirimɛw la, nka i ɲɛ ti da si kan. O bɛ hadamaden sɔrɔ. O kɔfɛ, a ko muso, n'i kɛra furumuso ye, ka n'i ko fitirida fɛ, i lasiritɔ, a bɛ kirikirimasa se den ma. Jinɛ dɔw de bɛ yen ko nangelenni, o jinɛw de bɛ k'an jɛma. U ka den san 13, kirikirimasa b'o den minɛ. U bɛ den ta, n'u ye muso kɔnɔma bɔra k'ale ye, u bɛ taa gɛrɛ ji sɔlɔtɔ kɔrɔ. O tuma, u ka den bɛ kɛnɛya, bana in bɛ yɛlɛma kɔnɔ den fɛ. Muso kɔnɔma in mana bange san 13, den ni kirikirimasa bɛ wolo. Den yɛrɛ bɛ wolo defa denmisɛnnama, a k'a tɛ s'a kunkolo kɔrɔ. Dɔw bɛ san 4 k'a se ka sigi, i y'a faamu. Den ɲi bɛ ncɔrɔntɔ, a den bɛ farinya. N'a kasira fɔ denba bɛ kasi. Ni denba bɛ ci min kɛ, a bɛ den da de. Den se ka sigi san 4, san 5, o den b'o cogo la. N'a ma fatu, i ti lafiya. O tuma na, o ka teli k'o so den ma. Muso kɔnɔma, kana dulɔki bɔ i kana k'i sigi du kɔnɔ. Dɛbi dɔw de bɛ tɛmɛ sankolo la, u b'a fɔ dɛbi cɛjoloma, cɛjolonin fila b'a kɔfɛ. O tuma, jolo b'u la. N'o kɛra, n'a tɛmɛna dɔrɔn, a bɛ musokɔnɔma den, a b'a ja da o kan. Den bɛ halaki, a ɲɛjɛ bɛ bɔ, a da bɛ jigin. N'i kunna jara, a bɛ kɛ fankelen sa de ye. A fankelen bɛ sa, mɛ a bɛ kuma, a kumakan bɛ ŋalo ŋalo a da kɔnɔ. O tuma, a ɲɛ bɛ jigin, mɛ a bɛ maaya ɲɛnamaya kɛ ni maaw ye, mɛ a jigɛnlen bɛ k'a ye quartier kɔnɔ ten. O tuma, o b'o se den ma. Maa kan ka k'i farati nin bɛɛ la, n badenw. Tilegan dere kɔrɔ, tilegan dere, muso kɔnɔma ka ji kɛ so na ka t'i ko, o tuma na, a bɛ futinɛ lase muso kɔnɔ den ma. Kɔlɔn dayɛlɛ su fɛ, su dibi la k'a dayɛlɛ, den min bɛ muso kɔnɔ, a bɛ kɔlɔn kɔnɔna filɛ. Den da ti kuma bilen, a bɛ kɛ bobo ye. I bɛ den wolo, a ka teli ka kɛ bobo ye. Maa min b'i sigi i sen dɛgɛ rɔ, k'i sen fila dabiri ɲɔgɔn na, k'i sen dɛgɛ fila se ɲɔgɔn ma, a tigi ti faatu. A bɛ den minnu wolo, f'a ka dabara wolo a denw nɔ. Ala m'an tanga ka bɔ a ma. Maa kan k'i kɔlɔsi nin bɛɛ la. N badenw, Seko Amadu Sidibe don, Banikɔ Amadu, maa k'i farati nin bɛɛ la. An bɛ don muso terew rɔ ka taa n'u ye. Muso dɔ bɛ yen ko sudatugu kongolo, ale tɔgɔkun fila de bɛ k'ale la. N'i y'a ye fini b'a muso sugu minɛ cogo min, a mɛ a cɛ ka ɲi, fini b'a minɛ cogo min na, o tuma na sisan n'i y'a ye a muso caman tɛ den sɔrɔ, a bɛ kɛ kolokotoni ye ten, a cɛ ka ɲi. O tuma na o ye fantanmuso de ye. N'o bɛ maa min bolo, o tigi bɛ kɔjɛ, a bɛ kɔjɛ kekeke, e tɛ wari sɔrɔ, i tɛ foyi sɔrɔ. O waritigi min mana o ye k'o minɛ i la, o tigi b'i bolo ban. A bɛ fɔ u y'a dɛbɛli, u y'a bon, o tɛ dɛ. Muso dɔ, o ye fantanmuso ye, o ka ɲi fantan de bolo, o b'a ka ɲɛnamaya kɛ. N'i ye muso ni cɛ ye, i b'a ye muso ka ɲi cɛ mɔ, mɛ u bɛ ɲɔgɔn fɛ furu la. O y'o muso ye, o tɛ faama muso ye. N badenw, o tuma ka nin jɛ k'a di aw ma, maaya ye tiɲɛ ye, adamadenya ye tiɲɛ ye. Muso min n'a bɛ taama, a taamatɔ, n'i y'ale wele, a b'a kɔmunu a kininanfan fɛ waati bɛɛ. N'i y'o ye muso min na, o den ka ca. Muso min a taatɔ, n'i y'a wele tuma bɛɛ, a b'a kɔfilɛ a ɲumananfan fɛ kan, o muso den o caman man ca. O dɔw den, den kelen, den fila, o y'i tɛna jalenba ye, n'o tɛ a tɛ den sɔrɔ. O tuma na n'i ye muso min ye a taamatɔ, i b'a ye a jigɛnlen b'a kinibolo kan, o ye muso furuta ye. N'i ye muso jigɛnlen a ɲumanbolo kan, a jigɛnlen b'a ɲumanbolo kan a taamatɔ, o tuma na o muso o mana mɛn denwolo la cogo o cogo, o bɛ mɔgɔ naloma wolo a denw nɔ, den halakilen, den naamu talen, o b'o wolo a denw nɔ. Ala m'an danga ka bɔ a ma. Muso min sin bɛ bi ka da ka se f'a galaka ma, o bɛ denbaw wolo, o bɛ den caman wolo, o ye filenba sin de ye, o bɛ masakɛw wolo. Ɔ muso sindenni, o bɛ den wolo, o dɔw sinji ka di, a sin ka dɔgɔ, mɛ n'a ye sin di den ma, den bi bonya nɛrɛbɛ tɛ. O musow fana bɛ yen. O tuma na sa, n badenw, k'a di aw ma, Seko Amadu Sidibe don. O tuma na malifiya terew, a bɛ fɔ muso min ma ko kurugɛsi, o ye maa ye, maa min n'a taamatɔ, n'a sen bi ta tuma min na, a kinbiri fila bi don ɲɔgɔn kɔnɔ gura, a bɛ fɔ o de ma ko kurugɛsi. O tuma na n'i ye kurugɛsi ta, e min ye cɛ ye, e tɛ kɛnɛya du kɔnɔ. Ni muso cɛ kɛra kurugɛsi fana, e yɛrɛ tɛ kɛnɛya bilen. A bɛ faamu de. O tuma na sa, muso wɛrɛ bɛ yen, a bɛ fɔ o de ma ko soɲɛni. Ale kan, i b'a ye ale kankana bi janya ka kanfasa bɔ ka na fa tulokɔrɔla la. I bɛ kanfasa ye ka bɔ fɔ tulo kɔrɔ ka jigin fa, ayiwa, kamalen a kɛmɛnkun na. N'i b'a kɔfɛ, i yɛrɛ b'a ye kanfasa fila bi, i b'a filɛ tulo la jigin. Ayiwa, ale ka ti kɛ kolokoto ye. O tuma na sa, o ye soɲɛlɛnin de ye. O muso suguya, o soɲɛlɛnin, a o ma nɔgɔ dɛ. Ala m'an tɛgɛ ka bɔ a ma, Ala m'an tɛgɛ ka bɔ a ma. Ala ka hadamadenw, Ala k'u kisi nin bɛɛ ma. O tuma na sa, mɔgɔ min b'a sen fofo dugukolo la, hɛrɛ ti don ka so kɔnɔ, bɔnɛ de bi don. I bi sen fofo dugukolo la, bɔnɛ de bi don. Baliye dalen, maa min b'a talo baliye la, siri b'o tigi minɛ waati bɛɛ. Baliye min bɛ yɔrɔ baliye waati bɛɛ, e sirilen don. Maa min don a sibo kɔnɔ, i bi i bolo fila kɛ ka da fari ka don so kɔnɔ, o ye hɛrɛ ye. Mɛ ni maa min bɛ bɔ, n'a b'a bolo kɛ da fari ka bɔ a ka so kɔnɔ, hɛrɛ ti don o ka so. Waati bɛɛ o ka hɛrɛ de bɛ bɔ a ka du kɔnɔ, hɛrɛ ti don o tigi ka so. I dontɔ ka bolo kɛ da fari ka don, o de cɛ ka ɲi. Mɔgɔ min bɛ don so kɔnɔ, i ka don i kininsen kan, o ye hɛrɛ ye. Ni muso bɛ don bon kɔnɔ, n'a donna kininsen kan, o ye hɛrɛ ye, o ye muso furuta ye, wa o bɛ den caman wolo, a denw bɛ basigi fana. N badenw, ni maa min bɛ taama dugukolo kan, a senkan bɛ bɔ giriw giriw giriw, o tuma na o fana ye maa ye, o ti o ta b'a ka denwolo kɛ. Hali y'a sɔrɔ k'i ye waliju ye, a bɛ donso wolo a denw na, wali soma, a bɛ o wolo a denw na. Maa min tɛ yen n'a tɛ kaba fiyewu, soma wali donso, a b'o wolo a denw na. N badenw, an bɛna jumɛn de tugu la? O ye hadamadenyaw ye. Halisa an bɛ hadamadenya kow la. Muso kɔnɔma, n'i ye minɛ dabiri k'i b'i sigi a kan, i ka fɛnnin dɔ bila minɛ jukɔrɔ. N'o tɛ, i kunna misɔrɔ bɔ i k'a bila a jukɔrɔ. O ye burusi kɔnɔmaw ko ye, nka silamɛya kɔnɔ, kunna misɔrɔ ko t'a la, kunnabiri de b'an fɛ yan. N'o b'a la, misɔrɔ ni fɛnnin dɔ ta wali bɛlɛkisɛ dɔ, i k'o bila minɛ jukɔrɔ, i k'a dabiri k'i sigi o kan. Muso kɔnɔma sigilen bɛ, a bɛ ɲɛnamaya la cogo min na, a den bɛ ɲɛnamaya la. A dɔw den bɛ ko dɔn ka tɛmɛ hali ba in kan. I bɛ fɛn bila.